ni ko di aw bɛɛ lajɛlen ma aw fɛn fɛn bɛ yen k'a fɔ ni waati na ni o kɛlen don k'a ka radio butɔ ka munumunu ni k'a bila 98 a n'a nɔgɔnfɛn 8 na k'aw fo aw ka kanu na k'aw fo aw ka danaya la ka tila ka aw fo aw ka sugantili la ka ɲɛsin anw ma nɛgɛ kɛrɛfɛ a bɛ Dramani Tangara bolo a b'a sama waati ni ka afilardi ɲɛma kɛlen don ka baara in bɛɛ lajɛlen na kɔlɔsi Jangina Jara, Joe Biden, Burama Diallo, Mas, Jack Boer, kuma bara. Sɔgɔmada in na a kuma ti caya. An b'a lajɛ ka honorable Sidiki Kuyate, Yiribakɔrɔ, k'ale bisimila a ka dɔ fɔ an ye fɛn min ye bɔli belebele min ni a bɛna kɛ bi boulevard sanfɛ. Sidiki ka dɔ fɔ an ye o la. Ni Sidiki bɔra yen an bɛ tɛmɛ ni kunnafoniw ye ka tila ka Ben le cerveau ka ale ta an na k'an ye nin ye bi Jangina i ni sɔgɔma. Burama i ni sɔgɔma. An tɛ 20 janvier la. Bien 20 janvier. Il faut dire gardez-vous. Olumasiri tabaw. Bi u ka ɲɛnajɛ. Dɔ farala u kunnamana kan. An bɛ dugawu kɛ halisa. Baara min tora. Majɛ minnu b'a la. Ala k'a ɲɛ ka da n'u ma. Ya Rabbi. Ala ka n'u kisi. Ya Rabbi. U bɛ ka faso kuma bɔli min kɛ. Ala k'a fanga ka d'u ma. Ya Rabbi. Kunun kun bɛ Kati. On a mangé un repas de corps. Repas de corps. Oui. Hier. Voilà, on a mangé un repas de corps. Moi, je ne suis pas de Kati. Voilà. C'était bien, hein? Voilà, c'était bien. Ame Kuyate ta sisa. Nanye Kuyate ta ame sura ka doni kibariyaw ye. Ka foli ka di lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma. Bala kulo b'an na katakata ni Musa. Bala. Bala don. Voilà, c'est un bala. Sinon zɛrɛn banna dɛ. Zɛrɛn banna o. E ta kɔni. Zɛrɛn banna. Awɔ, n ko e ta. A banna. Voilà. Champs-Élysées. Foli bɛ di a ma. Ni waati in na Champs-Élysées. K'a fɔ Kuyate ko sira b'a bolo Kuyate. Ko sira b'a bolo. Sira b'a bolo. Hamid Baba Sise ABC. Sorcier. Les sorciers. AB. Non. Jangine an b'a ɲini maaw fɛ. Pis FM kanubagaw. Pis FM auditeurs. ABC a ka radio bɛ yɔrɔ min na Bangida n'o ye Sahel FM ye. Non, Jangine Bangida courant t'a la fewu. A courant t'a la. Radio mago bɛ courant min na ni ka baara yɛrɛ kɛ dɛ. Non, courant min bɛ Bangida a tɛ se k'o di. A bɛ jigin a bɛ yɛlɛ, a bɛ jigin a bɛ yɛlɛ. Minɛnw bɛ ka jeni cogo min na minɛnw bɛ ka jeni ten. Donc sisan an mago bɛ min na Sahel FM na i b'o dɔn wa? O ye panneau de ye. Panneau. O la an b'a ɲini kanubaw fɛ. Pis FM kanubaw. ABC kanubaw. Maa o maa de bɛ se ka dɛmɛ kɛ sa panneau ko la o ka kɛ. A ka cɛsiri ka bon. A ka cɛsiri ka bon Mali ko la. A ka wulikajɔ ka bon dɛ. Siga foyi t'a la. Tiɲɛ yɛrɛ la a kan ka dɛmɛ. A kan ka dɛmɛ. Les sorciers. Voilà. Donc maa o maa bɛ se k'an dɛmɛ ni panneau ye. Batterie. Fil de connexion. Nafolomugu. A bɛɛ ka ɲi. A bɛɛ. Voilà. Donc an bɛ ABC ka nɛgɛjuru sira an b'o di maaw ma. N'i bɛ fɛ ka dɛmɛ k'o kɛ nin ko la walima n'i bɛ fɛ ka ABC wele. Jangine hakilisigi kuma min bɛ yen k'o fɔ a ye. ABC. A ka kan dɛ parce que a ka wulikajɔ ka bon jamana in a jɔli ko la fo ka taa fɔ a to ten. Voilà 72 14 00 00. O ye ABC ka numéro ye. 72 14 00 00. 72 14 00 00. O ye ABC a ka nɛgɛjuru sira ye. Degun b'a kan bi dɛ. Degun bɛ Sahel FM kan ka sababu kɛ courant ko ye. Courant min ni radio mago b'a la ka baara kɛ. A t'a sɔrɔ. Courant kɔni bɛ yen sisan nka a bɛ jigin a bɛ yɛlɛ a bɛ jigin a bɛ yɛlɛ. Courant ba sigilen tɛ. Voilà Bangida yɛrɛ bɛɛ de bɛ ten. Bangida kan bɛɛ. O kama. Walasa radio a ka jɛnsɛn ka taa diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Fɛn kelen pewu panneau. O de bɛ se ka kɛ. Voilà Sahel FM an bɛ a ɲini auditeurs fɛ dɛmɛ ani dɛmɛ ni maa minnu bɛ se k'o kɛ. Yanni Kuyate ka don Jangine kow filɛ nin ye. I b'a ye k'a fɔ an ka jamana ɲɛma n'o ye bandaw
bandaw kunu i b'a fɔ laadala ko la an ka jamana kɔnɔla la 20 janvier ni ale sera n'o ye an ka wolomasiri tabaw olu ka ɲɛnajɛ ye n'ale sera kuma ni kuma a su fɛn min ye président a bɛ kuma an ka armée nin bɛ ɲinanta bɛ a kɛ san 60 ye bandaw a ye kuma ta bandaw kɛlen kɔ ka kuma ta a ye kumaba caman fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ kuma min bɛ jɔ maaw hakili fɛ o ye kuma damadɔ ye a ko kɔnɔla la Jagine a ko fɛn min ye lakana baara min ni o sabatilen don an ka wolomasiri tabaw fɛ Jagine ko k'o lateliya walasa bɛɛ lajɛlen ka se ka lakana sɔrɔ an ka jamana kɔnɔla la ka baara ka a lateliya a ma d'aw ma a ko fɛn min ye maa minnu bɛ yen n'olu tɛ cɛfini tabaw ye o tɛ civiliw ye wa Jagine a ko k'u ka dɛmɛ ni dɛmɛ don olu ma joona u sigiyɔrɔw la walasa taa ni ka segin o bɛ se ka sabati u bolo Jagine a ye fɔ fɛn min ma ko renforcement des capacités des troupes fɛn min ye an ka wolomasiri tabaw ye olu ka kɛlɛkɛminɛnw Jagine ka dɔ fara o kan cogoya min na jugu a bɛ se ka kunbɛn kuma 4nan o ye jumɛn ye a ko fɛn min ye jɛɲɔgɔnya min bɛ ani kɛnɛma surasiw cɛ i b'a fɔ Barkan i b'a fɔ MINUSMA Jagine i b'a fɔ G5 ko o kolo don walasa lakana baara olu bɛ sabati a ka kuma kɔnɔla la bonyamasegin a y'o kɛ ka taa Baba Modibo Keyita ma ale min kɛra sababu ye ni ka an ka armée ko o sigi sen kan Jagine a ye dugawu don kɛ maaw ye maa minnu sara armée a taaɲɛ o la sabatili la Jagine dugawu don kɛra olu ye maa minnu bɛ yen n'o olu joginna kɛlɛda la Jagine dugawu kɛra olu fana ye an ka jamana ta ani minnu nana san an ka jamana a kungo la Jagine da sera nin bɛɛ lajɛlen ma président bandaw fɛ a tilala ka mun wɛrɛ fɔ tuguni Jagine a bɛ fɔ min ma ko jo sariyaw diɲɛ kɔnɔ min ko ladonnen don ko fɛn min y'an ka wolomasiri tabaw ye k'o baara k'o matarafa kosɛbɛ ko o baara Jagine ko o matarafa a bɛ fɔ min ma ko stratégie fɛɛrɛ ani dabaliw Jagine ko olu caman sigi sen kan cogoya min na jamana a bɛ se k'i kɔkɔ da bamacɛ walew olu kɛlɛli la a bɛ fɔ min ma ko accord d'Alger bɛnkan sɛbɛn min na tɛmɛna ani bamaciw cɛ Algérie jamana ni o kɛra o seere Jagine ko fɛɛrɛw ni dabaliw ka sigi sen kan walasa o baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na ko o waleya Jagine kuma 2nan o ye nin yɔrɔnin loi de programmation militaire Jagine ko a tako 2nan ko o baaraw bɛna kɛ tako 2nan bɛna kɛ loi de programmation militaire a tako 2nan ko o baaraw bɛna kɛ tako fɔlɔ min ni o kɛra Jagine maa minnu bɛ yen k'a fɔ ko olu ye tɔrɔmɔɲɔn dɔ ta o la ko Moulanze Jagine a ko les leçons seront tirées les responsabilités situées bon a baara de bɛna kɛ sisan o baara de bɛna kɛ sisan Jagine leçons bɛ tiré maa minnu ye wari dun a dunna cogo min na k'o fɔ jɔni y'a dun Jagine ni responsabilité olu situera olu bɛ sɔrɔ ka taa lajɔ kiiri o ɲɛfɛ a ko yan'o cɛ ko kura fana bɛna sigi sen kan deuxième l'adoption en cours d'une deuxième loi de programmation et d'orientation militaire a bɛna sigi sen kan Jagine ko fasodenw ka wari a tɔrɔmɔɲɔ a bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ ko a kan ka ɲɛfɔ tɔrɔmɔɲɔ faso wari la ko a bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ ko a kan ka ɲɛfɔ ni maa o maa y'a dun k'i minɛ i k'a fɔnɔ k'i ta i gɔnɔ ma k'i gɔnɔ bisi Jagine i ka a fɔnɔ kumaw filɛ nin fɛn min président bandaw ye Jagine a kumara kuma kumaba minnu kan olu de filɛ nin ye laadala ko la ni Sidiki tulo b'an na ko sira b'a bolo Ben le cerveau ni a fɛnɛ tulo b'an na Jagine ko sira ko o b'a bolo nin waati in na o tɛ yan bon Jagine nin de tun ye kuma kumabaw ye président bandaw a ka discours
o kɔnɔla la n'an bɛ taa ɲɛfɛ an bɛ se an ka honorable an ka ale ta ni waati in na Kuyate. Allo ça va? Somaw bɛ di? Malatano. Wele bilalen don fasodenw ma faso jama ma bi ko ka bɔ boulevard de l'indépendance la. A ko bɛ cogo di an bɛ waati min na i ko sisan ani welewele daga jumɛn b'i bolo Kuyate? Masa n b'i fo. A diyara n ye. An bɛ jamana yɛrɛ fo. Tabarikala. Masa an b'a ɲini jamana in den ɲuman bɛɛ fɛ. U ka dugawu don jamana ye. N'o tɛ an danpe bɔra na. An janfara. A filɛ dɛ. An labilala. Mas. Bi ye donba de ye. Siga t'a la. Muso dɔ Mali kɔnɔ. A tɔgɔ de ko Atuma Kamara. Atuma Kamara. A bangera den na min tɔgɔ ko Moribo Keyita. Alahu akubaru. K'a daminɛ depuis don min na Mali. A y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta. Ka n'a bila fo bi. N'a bɔra Atuma Kamara den na. Maa mana Mali ɲɛmɔgɔya la. Min ma Mali janfa. Alahu akubaru. Min ma Maliyɛnw janfa. Alahu akubaru. O nɔ kan. An b'a ɲini Ala fɛ Ala ka dayɔrɔ nɛɛma. Ya Rabi. Mas. Bi tun ye don de ye. Don tɛmɛnenw na. U tun b'a jira k'a kɛ i n'a fɔ sɔrɔdasiw ka fɛti don. Mais. Dɔ fɔ. An nana wuli ka don a kɔnɔ. K'a ɲɛɲini. K'a dɔn ko nin ye don ye. Politigimɔgɔw y'a ɲinini min kɛ. Faransi fa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. A filɛ dɛ. A ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. Ko pour que an ka jamana lakana ka to an ka jamana finitigila ma. A filɛ dɛ. Kiratigɛw ma. A filɛ dɛ. A bɛ ye. Ka i bɛ ka fanga bɛɛ kɔnɔ. A kɛ o kɛ. Tɛgɛrɛ. Dunu. O ni bala de bɛ taa. Ka Faransi majamu. An ka jamana kɔnɔ. Mas olu ye nkalon de ye. C'est des mensonges du soir. A filɛ dɛ. Bi cogo min na. Era k'a fɔ ka kɛ ni anw ka wulikajɔ kɛcogo ye. An y'a kanu. N'an bɛ wulikajɔw kɛ. A ka kɛ sababu ye. Jamanadenw ka jamana yɛrɛ tariku dɔn. Tabarikala. An ka wulikajɔ. A laɲiniw. A kumabaw dɔ ye. Jamanadenw ka se ka jamana yɛrɛ dɔn. Tabarikala, tabarikala. Parce que Ala de ko. Ko c'est la connaissance qui conduit à l'action. O t'an ye. Ko. N'i b'i fɛ a ka kɛ. I jija i k'a dɔn. O t'an ye. Ko bawo n'a dɔnnen tɛ. A tɛ se ka kɛ. Tan don. O nɔ kan. A ko yanni ale ka bato an fɛ. Ko f'an ka ale dɔn fɔlɔ. A fɔra ten. A fɔra ko le premier pas vers la religion. C'est la connaissance d'Allah. Tan don. La perfection de la connaissance d'Allah. C'est de croire à son unicité. O t'an ye. Donc i bɛna ye k'a fɔ o nɔ kan. An y'a kanu ka bidonya ta. Bidonya in k'a ɲini ko Maliyɛnw ka bɔ ni selifana sela. 14 heures. 14 heures. Boulevard de l'indépendance kan. Tabarikala. Et puis an bɛ don min na i ko bi. Mas Ala ta kɔ. Kibaruya ye Maliyɛn bɛɛ lasɔrɔ. A kɛra. A kɛra journaliste ka dɛmɛ kɔnɔ. A kɛra. An b'u fo k'u waleɲuman dɔn. Tabarikala. A kɛra jamana in den sɛbɛ bɛɛ ka dɛmɛ kɔnɔ. Tabarikala. An b'u fo k'u waleɲuman dɔn. O diyara n ye. O nɔ kan. U k'a faamu ko bi bɔli tɛ n'a fɔ ko a bɛ dan bi. Bi ta kun ye ka kow kun don. Ka ko jumɛn kun don. E bɔra ka kuma dɔ fɔ sisan ko min bɔra bandaw yɔrɔ la. A ma se ne jɔrɔ kuma ye dɛ. Alahu akubaru. Mas. Walahi. Min kali Ala de la. Min ka bɔ n ka kalili ma. Mas kabi bandaw sigira fanga la. Ne ma foyi mɛn bandaw da. Min bɛ jamana ɲɛ taa. Min b'a basigi. A filɛ dɛ. Min b'a bɔli bolola kuma fɔ. Mas.
an ye min sɔrɔ ka bɔ an ka cɛkɔrɔbaw yɔrɔ i mana kɛ maa fa sugu ye diɲɛ o kɔnɔ n'i jɔra ka kuma ne Kuyate ɲɛna i giriya ye min ye i kasa c'est-à-dire i tɛ tɛmɛ min kan Kuyate Ablaye ayi dɔgɔyalima tɛ o ma se ayi an ka sira di Ben ma Kuyate Allahu akbar Yagne i kɔrɔkɛ i y'a ka kumaw mɛn voilà ne kɔrɔkɛ Kuyate a ko bɛ nin cogo de la non ne kɔrɔkɛ ma nɔgɔn ayi a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn bon ale ka analyse tɛ ci de quoi i kan k'i jɔ a ka nin yɔrɔnin dafa awɔ komi sinon n'a ko nin yɔrɔnin dafa non n'a y'a tigɛ nin yɔrɔnin na maaw bɛ taa a tɔ kunbɛn boulevard sanfɛ quoi parce que an ka kɛ ten voilà n'a a tigɛra nin yɔrɔnin na maaw bɛ taa a tɔ kunbɛn boulevard o sanfɛla la an bɛ Ben ta sisan le cerveau Adama Ben Jara allo Ben oui allo le cerveau Mas bonjour somaw bɛ di alhamdulillah o yɛrɛ don baasi foyi t'an na yan an ba o diyara an ye Bamakɔ Kati Mali bɛɛ lajɛlen sɔgɔ b'i la fo ka taa jamana kɔ kan kosɛbɛ Kuyate ale ye kuma bila e bɛna ta kosɛbɛ welewele dakan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin maaw ma bi walasa u bɛ se ka bɔ ka taa boulevard sanfɛ welewele kan min bɛ n bolo ka ɲɛsin malidenw ma foli kɔfɛ o de ye k'a fɔ an ka bɔ bi ka cɛya i ka se ka don tariku la ka d'a kan Modibo Keyita ɲagarilen don a mɔdenw a denw kɔrɔ bi u bɛ wuli ka jɔ min na ka ɲɛsin 20 janvier ma ka ɲɛnamaya a hokumu la k'i ka kɔnɔna na donc ka bɛɛ wele bɛɛ ka bɔ bi ye fɛti de ye donc ni fɛti bɛ yen bɛɛ de bɛ bɔ ka aw nisɔndiya k'o waleya k'o sabati k'a bila a minɛn kɔnɔ donc jɔnya juru tigɛli ka bɔ an kan na bi o san 60 ye o ɲɛnajɛ de bɛ sen na donc an ka bɔ k'o ɲɛnamaya tabarikala oui a tɛ tɛmɛ nin kan Ben an b'i fo a diyara n ye i Jara n ba merci kɛlɛ ko David contre Goliath n ko kɛlɛ in tɔgɔ ko David contre Goliath sebagaya ye faso jama ta ye an bɛ bɛɛ fo ala ka bi diya amina merci Ben Jagne i ye kɛlɛ tɔgɔ mɛn David contre Goliath tiɲɛ Ivoirien ka dɔnkilidala dɔw bɛ yen o fana y'a dɔnkili da o David contre Goliath. Bienvenue sur Bamako 24 sur 24, 7 jours sur 7, la radio au Mali. Bien créé a trop de d'Arabie. Gagne. Voilà, bon, n'a fɔra ko kɛlɛ a bɛ kɛ dɔw kɔnɔ ko bolokurunta don bolokurunta tɛ dɛ hakilina kɛlɛw kɔnɔ hakilina kɛlɛ c'est pas la force physique mais c'est la force mentale o tɛ yan o don voilà an ka taa an bɛ taa n'an taara ɲɛfɛ Muktar Wan jamana fanga ɲɛma premier ministre tɛ Jangene a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye kunun ale ye ɲɔgɔn ye dɔ ni ka o kɛ ɲɔgɔn ye min ni a y'a kɛ Jangene yakili b'a la don tɛmɛnenw na a tun ye ministrew wele ministre o ministre da bɛ don Jangene kariti ni na a dilanni na kulu dɔ sigira sen kan kulu min ni o bɛ se k'a to kariti ni na ko lafiya o bɛ sigi lafiya bɛ na maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ka kariti ni na ko la Jangene o baara fɔlɔ minnu ni o kɛra kunu a baara filanan a y'o kɛ Jangene a ko ala tɛna mɛn yɛrɛ bilen ko fasoden bɛɛ lajɛlen bɛna lafiya Jangene kariti ni na a ko la a y'a fɔ dɛ Jangene a y'a jira tuguni k'a fɔ a bɛ fɔ fɛn min ma ko enrôlement n'o o ye ka maaw
ninga mau tɔgɔ sɛbɛn jangine o do carte nina ko la jangine ko o baara kura ko o bɛna sigi sen kan joona n'o sigira sen kan joona jangine a bɛ kɛ sababu ye lafiya a bɛna carte nina ko la jangine Mukutaru a bɛ foni na koyi baara gɛlɛn yɛrɛ tɛ non a bɛ ka nin baara min kɛ nin ye jangine an b'a fo la bon an ka dɛmɛ ni dɛmɛ b'a ye fo ka taa nin baara in kun cɛ ale b'a kɛ koyi a b'a kɛ ale tɛ président kɔ ale tɛ foyi wɛrɛ kɔ maa minnu tun bɛ yen dɛ agenda wɛrɛ de tun b'olu bolo o de don voilà an b'a fɔ ten dɛ non mais c'est ça c'est très bien nin sira nin na carte nina ka di maaw ma quoi i ma se nin na sa voilà donc a ka nin baara ka ɲi dɛ kojugu a ka taa ni nin ye ɲɛfɛ a bɛ fo voilà ni y'an ka dɛmɛ nin y'an ka dɛmɛ ni dɛmɛ ka ɲɛsin a ma n'o de fɔ ni ye mun kɛ n'a ka ɲi dɔrɔn i bɛ fo a ka nin ka ɲi ni mun ma ɲi o bɛ fɔ yan o de ye dɛmɛ o tɛ o de ye dɛmɛ i kɔrɔkɛ kunun an tilala jɛmukan na dɔrɔn on sont appelés ne kɔrɔkɛ non on sont pas vers ayi n ko on sont appelés a ye n wele docteur Fonba a b'i wele i kɔrɔkɛ a ye n wele voilà ne kɔrɔkɛ kun b'a non ko ale terikɛ de ye ne ye a kun b'a k'ale terikɛ de ye ne ye ko fo ka min kɛ ko ale tɛ ne bila quoi non a bolo degunnen don voilà n ko bon n ko n terikɛ n ko appel kɔni mɛnna ka sɔrɔ a ma ta a ko non ko ka yafa a ma ko a t'a kɛ tuguni a bɛ ɲɛ furakɛw la sisan kosɛbɛ ko nin bɛ ka kɛ waati min na an bɛ kuma la waati min na ko mɔgɔ min y'a wele k'a bɛ maa wɔɔrɔ bɔ ko masi b'i kan dɛ i bɛ n kɔrɔkɛ kan dɛ bon c'est fini maintenant bon on attend non on attend a ye ɲɔgɔn sɔrɔ a bolo degunnen don sisan oui mais a bɛ yan a bɛ yan a bolo de degunnen don voilà jangine yakili bɛ air cocaïne na wa air cocaïne bon kɔrɔlen fɔ de ka di ye quoi a kɔrɔlen a bɛ fɛ ka dange a bɛ fɛ ka poyi koyi air cocaïne Allahu akbar avion ne ko a ma jeni de k'a fa drogue la ka taa jigin k'a kɔnɔfɛn bɛ bɔ a kɔnɔ ka taa bila avion na air cocaïne mun b'a kɔnɔ ko bɛ avion yɛrɛ ɲɔgɔnna tan sɔrɔ i b'a jeni dɛ ka taa n'a drogue ye jangine k'a jɛnsɛn yakili b'a la a kɛra san 2009 waatiw la a kɛra an ka jamana a kɔrɔnyan fanfɛla la avion in a bɔra fa min na olu dɔnnen don a nana jigin fa min na o dɔnnen don fɛn min tun b'a kɔnɔ o ye cocaïne ye o fana dɔnnen don ni k'a jɛnsɛn jangine maa dɔ bɛ yen o ko enquête taara gun o la o jɔn dɛ ayi dɛ Mali dɔrɔn tɛ dɛ jangine a ko ala tɛna mɛn yɛrɛ ko il va faire des révélations k'ale bɛna kuma ko maa o maa da b'a la k'a bɛna a bɛɛ tɔgɔ fɔ mun fɛn bɛɛ b'a la fɛn fɛn b'a a ye menace kɛ il a menacé k'a bɛna kuma sisan a ye bagabagali kɛ ale b'a la o ale yɛrɛ tun b'a la ale yɛrɛ b'a la maintenant ɲɛmɔgɔ minnu b'a la fo ka taa kuma gun a ko nana cogo di jangine ko il va parler a bɛ fɛ ka kalata ɲagami kalata jumɛn ɲagami drogue ko n'an ka kalata ɲagami u bɛ sira kelen na e tɛ bagabaga ya mun bagabaga a bɛ ka kuma a ka kuma jangine a bɛ kuma de jɛ baasi tɛ foyi dɔn dɛ a bɛ kuma yan koyi i sigi k'a lajɛ i va parler an ye ɲɔgɔn faamu ni min bɛ boli o ka boli baasi tɛ boli an ye ɲɔgɔn faamu jamana in kɔnɔ yan koyi ni mun bɛ fɛ ka gɛrɛ mun na nin kɔrɔ tɛ fɛn bɛɛ b'a la n'i bɛ fɛ ka dara a dɔnnen don dɛ fɛn fɛn n'i bɛ fɛ k'i ka sɛbɛn bila k'i bɛ kɛ président ye i bɛ kalan sɛbɛn ale la o dɔrɔn de don ma mɛn o dɔrɔn de don o kumana e bɛ fɛ k'a fɔ ko dɔw e bɛ fɛ ka mun fɔ ne tɛ fɛ ka foyi ko dɔw b'an ka président dɔ k'olu da bɛ air cocaïne ko la e bɛ fɛ k'o de fɔ wa kɔni ko ca ko tɛ jago ye Blaise b'a la dɛ jangine Blaise jumɛn o tɛ Mali la yan Blaise jumɛn Blaise Compaoré a b'a la Gilbert Diendéré a b'a la ne bɛ ka jamana wɛrɛ maaw de tɔgɔ fɔ sa jalamugutigi dɔw b'a la e bɛ ka jamana wɛrɛ maaw de tɔgɔ fɔ sa ne ko jalamugutigi dɔw b'a la jalamugu an bɛɛ tɛ jalamugu siriya a tɔ bɛ yen an bɛɛ tɛ jalamugu siriya ni m'i ba ma kɔni ayi non o mun jalamugu ko ye e yɛrɛ tɛ jalamugu siri don o don ka na ne ta ye nɛnɛ ye jɔn ta tɛ nɛnɛ e ta ye nɛnɛ dɛ ni fo nɛnɛ banna sa i ye jalamugu ye kunna bilen yan non
Bon, avec la Kumaha, il veut parler. Mon âge regarde me comment ça. Après les joueurs, il veut faire. Ouais. Il veut manger son piment avec la bouche de quelqu'un. Abana. Avec Dogana Bonnet. Bon, ni veut faire Kalata, 7 jours. Il collège à l'air. Mouna. Oh, on va se le dire là. On va se le dire là. Air cocaïne. C'était en 2009. Ouais. Allahu Akbar. On flâne. Donc, tu m'as mis tes billets. Mais ni te faut. Avec un Dana Musa Boga ou fait. Oh, Kuno Mado ya anwele. Comme ye. Jangne. Atna jare. Tofo de bna kesha. Malikuna wa aman jare. Dana coronavirus deme o war madi ko ga akla gwatigi do ni nyoncha. Dana do fna yo o kla ku pandu do kuna ka di du do ma bu pandu. Papa. Alors nga kuma fora dala drodo. Ay, awari nana amaloni anyo. Dana u pandu do kuna. Adina mi na magala ya kla lige abe do du do kuna abe dodie abi pandu kuna abe no. Mali. Agra karsalaga wa mishifrai. Ka mishifra ka tobi akra dugu dola ya. Ka mishifra ka tobi ka betobi ka asugo ka abebo ka ke tasa kono jangne. Ka mawele ko akla. Afraga le minga akla de ayni ngalege ko aga alaka klaliye wa ngake mautai. Ko alaka sanu ake alatai. Jangne abbe kutufa ka kedoku ka abulo ko oshunaji la ko o trere do dala abi pandoku na ni ngale ko nyajme ko ala yisoni nge ko ayde makeli ke ko ake mautai ya la jojona ya ke mautai de amaduma kolon digede amabli de bo coronavirus a wardi da munuma yenfe Musa Bugula wajini ka kala klali de pangra ma chabang na de bon amena a dossier ta dimashi ukure recherche jona yani dimashi che pangra mununa aitu ga warduma avant le dimanche nata dossier bien ne nanya tamna to fogere ay mako warduma aja dadi chukula no kwadi dangna utateu ebi chaka o klatu afragu wa klagu atugu ni nyonche be na to be na to te kwasra afratu mno kwa kiti ebi pandu do dangna mzoroba do wele kuna be kashila ko aleta do kaya da mata ko keula ku ya di be mafali nyango mjaga chugudi kale ka du ku pa ale dum tugulo no ale ka du lo ya do ma ku pa ale ka du kuna kata di dum tugulo no la ka to kale munge ale telephone bla drum ma wili dofne adam jagne be itafo ngaminali u kwa di adi chugula kama ko wardi faut donner c'est pas pour toi non ne te commande non mais jagne amana ko me dabla kuy non parce que ni horonya toni be ni te keble voilà ali magash la mère ni kera horon ite nunu keble wardi donc angata quoi c'est pas pour toi non yemu fo magie ame gonin kaka shamba chefantuli ja voilà a chefantuli aba cha kuna atigi kuna walfin il faut donner itate de voilà amano ne dagne CNT feminye amakolo grindo andaba maka wole shira amakunu no ye Abdurrahman Ould Yuba sente nyama no ye Malik Diawye ni anofe jama utara uka sagafo ni ngata oke ni Abdurrahman Ould Yuba ta aleka ngake ma bikononton ani flana yi femye bloma okonola la leadership abora chugomna bloma tedi
we sentere do bulumba ladege wala bulumba ladege wala o konola la ale ka nga ke uye jangene ka siradi mauma o anteta bon anteta Jamena c'est la ouais, c'est la capitale du Nigo Jamena kumalo Tchadi re. Ah, ore kodo. Nigo Tchadi oye zone aéroportuaire yo. Aïe, hôtel. Ça c'est Idriss Déby. Le maréchal Brahma Idriss hein? Ouais, fait un misri ku yorochila ko kube misri chi de. Aïe, hôtel. C'est voilà. Ka misri chi? Ah. Mosquée Kiwara mulo. Yorochi go follow. Misri fla fme ma ko lu shi machi. Jangna mina min fiye mamangi dado la de. O yala kala de. Ibo twede. Ala yere de baga kala ge. Jenda kube Ay kana kuma were fo. Ay misiri chi ko ni o yala kala de o ibo twede. Ala yere de bo aka. O man jamana mare. Aisa jangna ibo twede. Ala yere de baga kala ge. Ka misiri chi. Allahu akbar. Angu to bola. Ay bo to ala yere de bolo. Ala yere de baga kala ge. Kana kuma wala yere. Abana. Wala bo to ala bolo. Ena ala yere de baga kala ge. Angada jamina. Nandara jamina jangine ayirala ka fɔ ko fɛn min ye président ye président minnu bɛ yen ni olu ka kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ sɔɔni sisan. Nin tɛ po ye dɛ. Nin ye jamina ye po kura ale bɛna kɛ jamina a bɛna kɛ février kalo jangine a tile bon a don ma fɔ san nka a fɔra ko février kalo o caman cɛ la yan'o cɛ jangine faransi b'i sɔn u b'i sɔn ko u ye jangine opération fila boloda opération fɔlɔ o tɔgɔ ko opération Eclipse jakuma ye kalo minɛ o opération Eclipse ani jangine opération filanan o tɔgɔ ko la danse sur la fourmilière la danse sur la fourmilière kɛlɛ yɛrɛ kuma bɛ caya ni kɛlɛ yɛrɛ kɛlɛ kuma bɛ caya cogo di jangine opération Eclipse o daminɛra anw ka jamana kɔnɔ yan la danse sur la fourmilière o daminɛra Burkina jamana kɔnɔ i b'a dɔn frontière saba a fɔra ko k'o de sécuriser Liptako Gourma Mali Niger ani Burkina jangine kɛlɛ bɛ kɛ ka koroni kɛ ka na ɲɔgɔn kunbɛn sa jangine an ka jamana frontière saba ani ɲɔgɔn cɛ k'a kɛra sababu ye ka bamanci caman bɔnɛ a nin na a kɛra sababu ye ko ka matériel caman ko o minɛ barikani ko k'olu ka avion bɛ to ka wuli u bɛ keruni kɛ u bɛ jigin an ka sɔrɔsiw olu fana bɛ minɛli kɛ u bɛ armes saisi jangine ko nafaba yera a opération fila la ko a ko bɛ ka teliya joona yanni président ka ɲɔgɔn ye sabula po a fɔra ko ka bamanciya wale ko ka a kɛlɛ jangine ni frontière saba kɔnɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko po kura bɛ ka kɛ po kura bɛna se donc fo jaabiw ka ye joona k'a fɔ nin ne ɲɛna nin ne ma ɲɛ fo o jaabiw olu ka sɔrɔ joona kuma filɛ nin ye nɛgɛjuru di maaw ma 20 20 18 65 20 20 18 65 voilà an ti taa ni min ye da gosi o la don allo donc a bɛ ɲɛna ko nin y'i ka cɛkɔrɔba ye parce que ale don ka di dawo ayi tɛ se ka dawo yɛrɛ Daoudabougou hali ni dawo ye wari o Daoudabougou ka don i delila ka dawo ya i y'a ye min n kɔni y'a ye ok 20 20 18 65 ne cɛkɔrɔba bonya. Bonjour l'infatigable, bonne émission, qu'Allah vous accompagne et libre notre chère patrie de la main des djihadistes. Amin Fomba, Angam Soukraba. Voilà. Allô Ramati. Oh Ngorbala 20 20 18 65 20 20 18 65. Allô? Oui, allô? Ante. Ante. Toko ni jamu? Isa Dambele sera ko nene tana. Dambele.
Ba. Masine ka kuma mun ye. Mɔgɔ min ko ko France ka taa. Ne bolo. Tiɲɛ yɛrɛ ka fɔ. A bɛ se ka goya mɔgɔ kɔni. A bɛ se ka? A bɛ se ka goya mɔgɔ ye. Mais n bɛ se ka kale a la tant que France bɛ jamana tɛ stabiliser. En tant que France bɛ jamana in tɛ lafiya. Abada o tɛ kɛ. Tabarikala. Ne fɛn dɔ f'i ɲɛna bi. Mɔgɔw ɲinɛ ka di de. N'i y'a jateminɛ. Waati dɔ tun bɛ yen Umaru Mariko tun ye cɛsiri. Cɛsiri dɔ bɛ kɔrɔnfɛla in na. Mɔgɔw tun bɛ ɲini ka ɲɔgɔn ye. France donna a ko la k'a nɔɔni. A kɛra. U bɔla tuguni. Avec Idrissa nalen premier ministre la. A ye Mɔgɔjugu bila mission dɔ la. O kɛra. Mɔgɔw tun bɛ ɲini ka ɲɔgɔn ye. Mission de bon office. Voilà, mɔgɔ min tun bɛ o ko ɲɛmɔgɔya la min bɛ ka kuma min bɛ Mɔgɔjugu ni yɛrɛ cɛ France ma cɛ faga. Asara. France y'a faga. Awsa, cheka awsa. Voilà. Asara. U m'a ɲɛ. U tila k'a fɔ ko Mɔgɔjugu ka bɔ o yɔrɔ la. Idrissa ma sɔn u nana ni bugu ye ka Mɔgɔjugu bɔ o yɔrɔ la. Ye. Munna o y'a kɛ? Parce que ni an ko an bɛ ɲɔgɔn ye an bɛ bɛn ko la. Olu tɛ sɔn o ma. U y'i bɔ a la IBK yɛrɛ waati dɔ u tun ye politique mɔgɔw tun ye fɛn dɔ former n t'a dɔn n'i b'a kalama. An ye ɲɔgɔn ye ni an ma musulman ni fɛn an ma sɔn k'olu si k'a la quoi. A waati faransikila ka mankan kɛ tuguni ko munna ko Mali bɛ ɲɔgɔn ye k'a sɔrɔ o ma sara kɛ communauté fɛn tant que Faransi kɔni bɛ jamana in kɔnɔ mɔgɔw kɔni ka sigi a kan walahi an ti bɛn. A filɛ dɛ. Mɔgɔw bɛ ka sigi mun ɲɛ ko ni Faransi taara k'an ma kɛ ni Faransi taara kɛlɛ bɛ ban o. Parce que Faransi bɛ biri mɔgɔw dɔw de hakilila kan bon n'olu taara olu hakilila bɛ dayɛlɛ donc an bɛ ɲɔgɔn ye n'i y'a mɛn n selila n ma selila o tɛ kɛlɛ ko ye wa. O y'o don. Mais ni e marifa bila ne marifa bila kɛlɛ bɛ bilen wa. Ayi. Ne kɔni bɛ min kɔni fɔ n bɛ n kale Ala tant que Faransi bɛ dugukolo kan Maliyɛnw an ti bɛn diɲɛ kɔnɔ. A filɛ. Ko nin wuli bali yɛlɛma cogo foyi t'o la mɔgɔ tɛ se k'a sɔsɔ. Danbele. I bɛ na n'i ka tribu ye i n'a fɔ n ye n t'a fɔ cogo min na. Merci Danbele. Jagina bɛ ni hakilina don. 20 18 65. Allô 20 18 65. Amé Moussa Traoré fo. Jagine Yafo Tourgoro, le général. Vachi temene à Taranfe. Ils ont parti jusqu'à la maison. Ah ouais, général. Le général. Allô wa alaikum salam. Touré. Suma bedi. Aklobila. Ni ala sunama. Mas. Mina nusinyana. Sarasu ga kula. Parce que kuga kanda dolendo. Aide. Obe mawga kuma de. Awa me mas. Taiga chife ni dolendo amena uga kanda mu ko fladi. Bon ni go surasu fene itake ibake gentil. Wala no. Suno surasi ga chane. Nun ta dolendo amena uga kanda mu ko fladi. John. Musa Sengo. Ni bada usera ka election abe. Avait dit Musa Sengo de ma. Kadi. Ni bada ma se ga labe. Jamana kono de mbata wa kadi. Bas. Ande dili ko kuma imbola. D'accord mais bon mina mi fiena. Ni bada ma se ga labe. Bada mina démissionner. Ayi obana ayi. Aïe, tu es au Banassa, Aïssa, présent au gâteau, quoi tout que ça. Présent au Fabidjan. Présent au faux. C'est au moins, Jamana Mare. Yarabi. Bas. Mais il faut là, mon commune 4. Madame la commune 4 na la mine. On doit ça avec la yala warne tout là parce que. Calme-moi. Ay donne la banu de la malfaga asena. Pour faire là de quoi. Maintenant asene no ça. Maintenant avec la yala ga warne tout la kaga moto chena. Kuga deme. Ay ata fuga deme. Kaga moto chena kabeta moto gla avec naniga wari. Boy niyo moto gla wadama. Afrika corner be fube Afrika tumundo dama kabitla nan wari. Atna na ibli. Atna na ibli begi hakil to yera. Ni ala sonama. 20 18 65 onde ga juru siray. Allô?
Allô? Allô? Ah, dangne. Ide fuldama pachao. Pachao. Bokar pachao. Bokar pachao. Ouais. Ambafu. Sans tabou. Sans tabou. Ouais. Kani soko. Merci. Ouais. Bokar pachao. Allô? Allô, ça va? Ça va, somɔgɔw bɛ di? Baasi tɛ yen. Nba. Ba Dumuya ka bɔ Kalabankura. I Dumuya. Nba. Nba. Ne ko ma tun bɛ fɛ k'i ɲininka o. Tiɲɛ don, mɔgɔw b'a ko français an ka problème ye. Ne ko français Mali dɔrɔn de mara wa? An tulo b'i la. Français jamana camanba de mara. A si ni Mali ta tɛ kelen ye. Adamaden ni lafula. Ka fasan. Ko b'i sɔrɔ. N tɛ français kelen bɛ ka jamana min mara Afrique. A bɛ se jamana 18 mais 16 ma. Nka a jɔ maracogo Mali ye kelen ye. Mali tun tɛ tan o, Modibo y'a ta kɛ Mali tun tɛ tan, Musa y'a ta kɛ Mali tun tɛ tan, kana se Alpha ma, kana se ACC ma. Faama jugu de ye Mali kɛ tan. Ka mɔgɔ dɔgɔyama tɛ n'i fasana. Sinon n bɛ fɛ ka kuma dɔ f'i ye. Hali ni français ko k'u bɛ da rebelle kɔ kan. U k'a fɔ rebelle ka bila u ɲɛ. U yɛrɛ bɛ da rebelle kɔ k'u ka taa Algérie o tɛ taa o. Nɔnɔ tɛ taa. Mali jamana dan ye Mali ye o kelen ye min ɲininka o. Mali la bi. Faransi. Anw ka jamana ɲamanfuran. A bɛ jɔn bolo? An tulo b'i la. Ne ni commerçant de bɛ yaala la. Taa Kazaw ka taa Araba. I ka taa jamana wɛrɛw la. Jamana ma se k'a ka ɲamanfuran o bɛ se ka armée dilan wa? An b'i fo. An kana baga mɔgɔ ma sa. Ok. Merci. Bɛɛ ni hakilina tɛ yan 20 20 18 65 o ye nɛgɛjuru sira ye 20 20 18 65 Mohamed Dramane Traoré Makanaki. Allô? Salam alaikum. Wa alaikum salam. Tɔgɔ ni jamu? Amadu Diko Ɲamakɔrɔ. I Diko. Baasi tɛ ma. Baasi foyi t'an na yan. B'i fo. A diyara n ye. Ka Janginɛ Jan fɔ. A tulo b'i la De Gaulle, Joe Biden. Voilà, ka Bubula fɔ. A tulo b'i la autorité morale. Sidibe fɔ. Bɛnkɛ. Allah Bɛnkɛ, voilà. Awɔ. A fɔ Bɛnkɛ ma ko ka don. K'a ka don. Ko ka don. Ni Ala sɔnna a ma. Ka kumakan ka di anw na trop. Siga foyi t'a la. Voilà, fɔ Janginɛ ma. N'a bɛna a ka yɔrɔ la Ɲamakɔrɔ yan. Ko ka tɛmɛ dɔgɔtɔrɔso carré. N y'a 30 mètres bila a dɔrɔn goudron bila a dɔrɔn carré bi fara yɔrɔ min na. Dɔw bɛ taa lycée la. Dɔw bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la. Voilà, bitigi dɔw bɛ yen ko Diko Ferrer. Diko ye Ferrer. Ko mɔgɔ b'a la ko ka se yan. Jamana k'i ka se yen, i y'a faamu Diko ye Ferrer. Voilà. I y'a faamu. Bon n'i y'a ye a ka jan quoi, cɛjanba don a ka jan. Voilà. A ka jan. I y'a faamu, voilà. Jamana ko mɔgɔ b'a la, i y'a mɛn ko ka se yan. Ni Ala sɔnna a ma. Voilà. Merci. A fɔra ko Janginɛ ye cɛja ye. N'i ye cɛja wɛrɛ talen o tɛ Janginɛ ye dɛ. Allô? An sɔgɔma. Somaw bɛ di? Nba. Cɛkɔrɔ boli. Tabarikala. A diyara n ye. A diyara n ye. Kuma b'i bolo. Yɔrɔciko kɔni alihamudulilayi u b'a kan. Kunu yɛrɛ ne taara terrain kan n y'a ye. Tiɲɛna u bɛ k'a kɛ cogoya min kɔnɔ n'u y'a kɛ ten. A kɔfɛ problème t'a la. Parce que u tun tɛmɛ yɔrɔ dɔw kan ne yɛrɛ y'a ka jate la k'a fɔ ko olu tɛna ci mais tiɲɛ na u nana ka na bɛɛ ci. Donc ni baara bɛ ka to o cogoya la dɔrɔn. Ayiwa o kɔni o baara banna ye. Min ye Faransi ka fanfɛla ye Jalo. Faransi. Jɔn ka Ala dɔn fɔlɔ yanni k'a fɔ k'i bɛ mɔgɔninfin i bɛ siran mɔgɔninfin ɲɛ quoi. O cɛ. Mɔgɔ ni mɔgɔ min b'a fɔ k'a fɔ ko ni Faransi tagara k'an b'a kɛ cogo di. Jalo n'i ye den wolo. E ta ye den ye mais mɔgɔ min y'a lamɔ o tigi b'a dɔn dɛ. Siga t'a la. Faransi de ye Mali wolo n'an y'a ta exemple la. U ka den dɔ yan u de y'an wolo. U ye colonisation kɛ k'an wolo mais u m'an lamɔ dɛ.
moro yi tege bosi ka bɔ u bolo ni mɔgɔ min b'a kalama irisiw jeli ayiwa siniwaw ka denna mɔden mali ye kɛlɛkɛsira ninnu ni ayiwa n'a nana sécurité ni fɛgɛw kan ni mɔgɔ min y'i yɛrɛ nɛgɛ k'a fɔ ko ni Faransi taara k'an b'a kɛ cogo di Jalo an ka Ala dɔn quoi wallahi mɔgɔ si tɛ yen k'a fɔ ko i bɛ dan Ala fɛ ko Ala tɛ i ka place d'i ma ne m'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ ne yɛrɛ dalen b'a la ni Faransi tagara bi ne ni Ala cɛ Alahu taala wallahi même kale Ala la Mali ka problème bɛ ban ou bien u bɛ min na u k'a dabila u k'an ka jamana to an n'u ka baara kɛ cogoya wɛrɛ la k'u ka nafa ɲini an ka jamana ka to réglé sinon tant que Faransi bɛ yan sa wallahi ne b'a f'i ɲɛna ko Mali tɛ réglé siga si t'a la cɛ min bɔra sirakɔrɔ a y'a fɔ a ye exemple minnu di ne tɛna taa olu la tugun n'an ko an bɛ ɲɔgɔn ye tubabu tubabu Faransi tɛ sɔn kosa in na sa a ma fɔ k'a fɔ ko an ka segin k'an ni Bamaji ka ɲɔgɔn ye u ye mun fɔ u ma jɛ n'o ye dɛ u ma jɛ n'a ye wa hakilima bɛɛ bɛ kulu jamana dɔ fɔ a ye ko tɛ nin ye ne kɔni bɛ min kɔni fɛ an k'a lajɛ an Maliyɛn wallahi an k'a lajɛ an ka bɛn an ka bɔ bi an ka taa kɛnɛ kan an ka taa an ka ŋaniya jira an k'a jira k'a fɔ hali ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen u seko tɛ an ka ɲɛmɔgɔ ninnu dɛmɛ u bɛ ka kuma in fɔ ta la mais u seko tɛ an k'u dɛmɛ de ni Ala sɔnna Faransi ka taga i boli sali ala Muhamadu merci wasalim merci 20 Joe Biden Ibni Kalebia allo Ante Soma Bedi allo Drata favore fe Ante Joe Brenta allo Joe Bre allo Joe Bre Wajije mas agaya man ku sebere ne bra ingali dole jeo kudmana bi marke na kula gouverneur gouverneur bi marke autorité na bon organisateur ko ni ma afanye ka bora ma mo fanye ka campaign de patale banana parti gouverneur banga secrétaire ka parti autorité ko jamana ko bana be jamana ko ko ta tirtive do sera na ko France ta Mali ako fle France Mali ke politique ela 1230 ela arme da war milliard bagay milliard ke ban fi ba sunna France no anga jamana nyama ke ta be ko ton bolo te bula jamana ke ko ton bula maroki ala nga wulu jikka ta telen do la ki dawla France ya ta ne konte taroshi oiga hake dobre oiga hake beni ga hake te jangne wala bichantita oiga hake bo autorisera ama autoriser bonak ma autoriser allo amati ante mba no bashi foiti yo kala ni Francis ko ni kera la ma fa ko ni ka dogo an fa kera la ngana fa ka dogo Francis na fa ka dogo tari dongo do be le ra kon tina fa foyula anga mo go be sa tuit le fofwe ye ne mana fa yula ne kera la aflere fatula okay wa Francis fono an ko na digila ka ko ni ame da ante suno ko mu fe fa ka bo fe ye ame da ante suno ko re jela amerique le mo be no be shi suno ko la foi aide shire mu me ka iti mo ko ka ya la ko foi ite mai konti foi nu me fikiri dan se mo ko rubu nyena wati mna no wati ni bora la ba lu ro be du mama mu me ble iga wele daka mena tera la won tengene am bitiki tibu ame da anti suno ko wati do aglara ambi fo ele benga foi aga boka kuma ne aga kuma kon tan ne re tera la ni ala sonama merci dawne bro anye mununganga marshi la be anyu uta sisa gogo mauka bo mafoti yafu autorisation koni autorisera ma autoriser udama dola de gogo mauka bo no go mauka bo maute bo mawi 20 o naga juru sirai mabe allo jijema anche il faut la sin kulubali kaba mayambu kulubali il faut ka sesila me jengne janfu aklobila
ala k'o sara n'o ŋɛnɛ ya rabbi an ka 1230 milliards hop ko ni faransi u ti faransi nɔ ye ayi o tɛ faransi nɔ ye ok u bɛ minnu da olu ka bɔ k'u ka kɛlɛ kana kɛ o wari ka sɔrɔ filanin fila Latina ni Fuseni u b'a ka laɲini de ye u fila bɛɛ ka fɛn sɔrɔ tan don ne hakili la anw bɛɛ ka laɲini de ye ka fɔ ko jamana in ka hɛrɛ sɔrɔ o tiɲɛ ni 1230 milliards u kuma bɛ minnu da n'olu fana bɔla k'u ɲini u ka jɛkulu la o fana ka ɲi n'u sɔrɔla an tɛ lafiya o fana ye tiɲɛ dɔ ye anw fana b'an ka kɛlɛ kɛ ko Faransi ka taa an b'a fɔ ko 1230 milliards ko Faransi nɔ don dɛ an b'a dɔn u ye an yɛrɛ de nɔ ye nka jugu min ka girin ni ye an ka sokɔnɔ jugu an b'u dɔn minnu ye 1230 milliards dun an b'u dɔn olu kɛlɛli u ye suko ni dugujɛ de mɔgɔw tun t'a dɔn k'a fɔ ko IBK bɛ bɔ an kunna a filɛ dɛ a taara kɔsɔ a taara kɔsɔ parti olu tun ko ko ligne rouge don olu yɛrɛ bɛ ka kɛ ligne verte ye donc u k'an to an k'an ka kɛlɛ kɛ ni Ala sɔnna ma n'u tɛ se ka bɔ u ka da so an tɛ jigin u la kuma ɲɛna an b'i fo ne ne kuma in ka ɲi koyi i bɛ taa i tɛ taa to so a banna bɛɛ ni hakilina don hakilina kɛlɛ don bolokurun tɛ gabakurun ta tɛ foyi tɛ allo an cɛ nba tɔgɔ ni jamu Abla Tamura ka bɔ Mafaji i Tamura nba Faransi n'i y'a kɛ ne yɛrɛ seko hali u ka masari mun bɛ a ka taa ayi dɛ n'o kɛra an bɛ visa sɔrɔ cogo di parce que u nana yan san 8 don o don insécurité bɛ jamana kɔnɔ sɔrɔsi ba joli an yan nɔ u bɛ k'an ka nafolo tiɲɛ ten nɔ nafa t'a la u ka taa ka bɔ yen marisi ne yɛrɛ bɛ taa hali ni mɔgɔ ma taa ne yɛrɛ bɛ taa tabarikala an b'i fo Jagana ni kɔrɔkɛ dɔ ka message ye bonjour la famille Joe Biden comment vous allez bien à vous le coach voilà ko Joe Biden voilà voilà à côté ha ko Joe Biden allo somaw bɛ di tɔgɔ ni jamu Kulubali nba ne ko Mas Mali sɔrɔcogo front na jɔn de bɛ renseignement d'u ma dɛ wallahi n t'o dɔn an ka fama minnu bɛ taa n'u bɛ taa kɔrɔn fɛ o u bɛ taa avion jumɛn de la n t'o fana dɔn ko kuyate min ka bɔ k'o ɲɛfɔ ɲɛna fana sanu ka bɔ ko Faransi ka taga an ka foli b'aw ye merci 20 18 65 o ye nɛgɛjuru sira ye allo an cɛ allo an cɛ jangine ni Ala ye dimanche nata jira n na Amadu Koyita ale de b'an bolo han monsieur le ministre excellence ouais excellence Amadou Koyita PS Yelenkura amina bismillah le dimanche à 21h allo ante somaw bɛ di tɔgɔ ni jamu Bakar Kulubali Katin Tubana. Ini fama. Wallahi kɛra fama ye. Kuma tɛ nin ye. Wallahi n y'a sɔrɔ a diyara n ye kosɛbɛ. N bɛ auditeurs bɛɛ fo. Mag. N bɛna min fɛ n ye kuma bɛɛ lamɛn. Mais Mag mɔgɔ mun ko ko ni fanga taara ko jamana bɛ kɛ cogo di tiɲɛ ka kuma wɛrɛ ka faamuya la. Mais yanni Faransi ka na jamana tun bɛ yan o. A tun bɛ yan. Minnu y'a Faransi gɛn. U y'a dɔn ko Faransi gɛnnen ko n'a gɛnna ko gɛlɛya dɔ b'u sɔrɔ o. U y'a fɛntigi sigi ko gɛlɛya fana gɛn ka bɔ yen. Munna ni fanga taara bi. Munna an sera fanga ka solution ɲini ka gɛlɛya gɛn ka bɔ yen ka sigi an yɛrɛ kan. O fana ye kuma dɔ ye. Mɔgɔ kana fɔ ko ni nin kɛra ko nin ma kɛ ko nin tɛ kɛ. E bɛ se cogo di k'a fɔ ko e k'i ɲɛ ko k'a kɛra ko a ɲɛ cilen don.
normalement ni bɛɛ cɛsirila sisan ka faransi kɛlɛ ou bien ka faransi non a ma ko français wa ko faransi min bɛ yan k'u de tɛ a kɛcogo ɲuman de la o de fɔra n'o tɛ mali fan tɛ ka taa ka ɲɔgɔn ci o tabarikala mais bɛɛ b'a kalama ko ni mankan kɛra waati o waati ko faransi ka taa i b'a ye action dɔ kɛ waati min bɛ jamanadenw na content donc hali ka da o prévu dɔrɔn ma o kana jamanadenw wasa k'a fɔ ko faransi ka taa ka bɔ yan a ko filɛ dɛ voilà ne tun bɛ ka min fɔ komi heure sera n b'i bila merci an b'i fo. Bonjour Jack Bauer, faut dire à Joe Biden que je lui souhaite bonne investiture. Lamine Traoré depuis Talco, Tchétchénie. Voilà. Pataki Michima. Ya kala fangilmana la. Bonjour la famille Joe Biden et Biden. Ah c'est bien, Achima. Non, mais tu me talk on that. Yeah. Kale o Talco Tchétchénie. Kale o Talco Tchétchénie. Non, mais jagina ga to kan kadi. Amor. Voilà, ko di à jagina ko je lui souhaite une bonne investiture. Voilà. Khalije. Voilà. Alaka ibna sanani minga Amerique kuna. Alaka nya ibulu. Ya Rabbi. Alaka nya ibulu. Voilà. Bon, Mali be jouer bi 16h pile. Ani Cameroun. Alaka ngayi. Alaka ngayi. Alaka ngayi. Alaka Mali kishi. Wassalam.